An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni bamanankan kunnafoni wagati selen walawalali bɛna kɛ mun na aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruyaw kan aw danga na bi kunnafoniw la kumaba olu filɛ ni jɛkulu min bɛ wele ko ACMO u ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin mɔgɔ ma minnu ye u sigiyɔrɔ bila ka bɔ Mali jamana camancɛ yan fan fɛ ni ka faaba sɛgɛrɛ Bamakɔ a kɛra ɲamanakaw fɛ yen collectif Sauvons Kemasina u fana ye baara dɔw nun don ni a kuncɛliw kɛra fɛn bɛ tali kɛ bɛn ni kelenya sinsinni na Masina cercle kɔnɔ a baara ninnu bɛɛ kɛra ka bɛn sibiri tɛmɛnen na ma juin kalo tile 27 ni de bi bamanankan kunnafoniw la kumabaw ye walawalali bɛna kɛ minnu kɔnɔ kumaw la aw ye aw bisimila bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna bakuruba kunnafoniw la cogoya min na jɛkulu min bɛ wele ko ancien stagiaire et étudiant malien DESA u ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu ye u sigiyɔrɔ bila ka bɔ Mali jamana camancɛ yan fan fɛ ni ka faaba sɛgɛrɛ yan Bamakɔ dɛmɛ bɛ tali kɛ fɛn caman na balo ka taa se fɛn caman wɛrɛw ma a kɛra ɲamanakaw fɛ min sereyara maaba caman fɛ Serifila Jabaraniso tɔgɔ la Ali Amidou Badini de tun bɛ a n'a ka jatala Fuseni Keyita an ka janga ɲamadali kɛ u ka sɔrɔlenw fɛ ACMO n'o ye Mali kalandenkɔrɔw ka jɛkulu ye ka bɔ Odessa dugu kɔnɔ Russie la a ka nin dɛmɛ ka ɲɛsin an ka déplacés ma n'olu y'u sigiyɔrɔw bila ka sababu kɛ basigibaliya ye mun bɛ jamana cɛmancɛ rɔ a dɛmɛ a bɛ basi ko fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ samiyɛ waati la ani suma cogo min dɔ bɛ se ka bɔ déplacés ka baloko gɛlɛya la fo ka taa bila nansɔngɔ la an nani fɛn mun ye an nani fɛn basi belebele 48 mètres carrés c'est-à-dire que a ka bon ni nin gɔni min filɛ i kɔfɛ 48 mètres carrés 6 par 8 o ɲɔgɔn 40 n'i y'a fara ɲɔgɔn kan ça fait 1920 mètres carrés donc an nana ni o ye donc an nana ni balo ye an nani malo tonne 1 ye an nani enveloppe o yɛrɛ filɛ nin bolo donc dɔɔnin b'a la pour ka nasɔngɔ ye an ŋaniya ye mun ye an bɛ continuer ka nin kɛ tuma o tuma n'an y'a jateminɛ gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na ou bien parce que an ye groupe de ye on est dans un réseau an bɛ discuter vraiment ni kuntilenna ye yɔrɔ mun ye ni mɔgɔ caman bɛnna mun kan c'est démocratique donc ni mɔgɔ caman y'a fɔ k'an k'a kɛ cogo min na an b'a kɛ ten de ni dɛmɛ nana a natuma na wa a na don jigiya caman kɔrɔ o waleɲumandɔn foliw kɛra ɲamana déplacés fɛ ni k'a ɲɛsin ACMO tɔndenw ma n ka nisɔndiya tɛ se k'a fɔ ka ban nisɔndiyara yɛrɛ de kosɛbɛ u nana balo d'an ma u nana baziw d'an ma k'an ka don a kɔnɔ komi samiyɛ donda don sisan so t'an bolo u nana bazi d'an ma ani balo a diyara n ye a bonyana ma k'u ni ce k'u ni baraji hali sisan ala ka caman bila a nɔ na aw bɛɛ ni ce ala k'aw sara hali sisan an bi yan nɔ u kana ɲinɛ an kɔ an bɔra moti réseau na an ka sarkili ye bankasi an ka arrondissement ye kani bonso an ka dugu tɔgɔ saja pel an bɔra yen de kana an ka ca de komi an tɛ ku yan nɔ an ka denmisɛnninw dɔw bɛ dugu kɔnɔ mais an ka balo n'an ka fɛn bɛɛ bɛ bɔ yan nɔ an tɛ ku yan yɔrɔ na dɔw taara minnu bɛ se baara la u bɛɛ bɛ taa baara kɛ n'o tɛ an bɛɛ bɛ yan nɔ an mɔgɔ 148 an ka denmisɛnninw an bɛ yan nɔ ACMO ka nin dɛmɛ ka ɲɛsin déplacés ma a sabu ɲuman bɔra tɔndenw ka cɛsiri la an'u cakɛɲɔgɔn n'olu y'a ŋaniya ka tali kɛ nin ɲɔgɔn dɛmɛ wale la an ye ACMO de c'est une association une amicale des stagiaires étudiants des anciens stagiaires étudiants maliens à Odessa ye dugu ye bibi na a bɛ se ka bila Ukraine de fɛ Union soviétique tun ye dugu belebeleba de mais u farala donc Odessa ye o dugu de donc an fɛn fɛn filɛ nin ye tan yan san 20 san 30 an tun bɛ ɲɔgɔn kan kalan yɔrɔ la donc an ye ɲɔgɔn dɔn an ye san caman kɛ ɲɔgɔn kan ye donc an nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan an ko vraiment a tɛ se ka to ten an kan ka jɛ ka fɛn dɔ kɛ comme a bɛɛ ye maakalanninw de ye donc bɛɛ taara sira caman fɛ fɛn caman b'a la dɔgɔtɔrɔw b'a la hali sɔrɔsiw b'a la donc an ye ɲɔgɔn dalajɛ ka fara ka kɛ ka fɛnw fara ɲɔgɔn kan et puis mɔgɔ min se ye mun ye pour que an ka se ka fɛn dɔ kɛ
ka na di an balimaw déplacés ma. Hakilina jigila amaw ladɔniya k'a fɔ ko Azemo Mali kalandenkɔrɔw ka jɛkulu de don minnu ye kalan kɛ Rusi la Odessa dugu kɔnɔ. Wa jɛkulu in ka laɲini o de ye tɔnden bɛɛ kelen-kelenna bɛ se lafiya sɔrɔ cogo minɛ ani ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma minnu bɛ degun kɔnɔ. Jaw tali o de kɛra ka ni dɛmɛ di baaraw kun cɛ, dɛmɛ min taara ka ɲɛsin ɲamana déplacés ma. Walasa ka bɛn ni keleya sinsin Masina cercle kɔnɔ jɛkulu min bɛ wele ko collectif Sauvons Ke Masina u ye baara dɔw sigi sen kan Masina commune 11 kɔnɔna na walasa bɛn ni kelenya o bɛ se ka sinsin Masina cercle kɔnɔ ka fara o baaraw kuncɛliw kan baara wɛrɛw nun donna u fɛ u ka tɔn yɛrɛ tɔgɔ la a kɛra ka bɛn sibiri tɛmɛnen na ma juin kalo tile 27 nin baara ninnu bɛɛ siriyara maa min fɛ Sirifila Jabaramuso tɔgɔ la Amadu Kamara de tun bɛ a n'a ka jatala Ablaye Sogodogo an ka jɛ an ka ɲamaraligaw ka sɔrɔlenw fɛ. Masina yɛrɛmarakafo ɲɛma a ka dantigɛliw la a ye foli ni barikada kɛ ka ɲɛsin collectif Sauvons Ke Masina denmisɛnninnakaw ma ka sanga n'u ka nin hakilina ɲuman ye. Bɛ collectif Sauvons Ke Masina fo kosɛbɛ n'u ka nin miiriya in ye u ye hakilina mun ta ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka kunnafoniw ni weleweledaw kɛ bɛn ni kelenɲɔgɔnya bɛ se ka basigi cogo min na an ka cercle kɔnɔna la donc an b'o foli k'u ye ka foli kɛ Masina cɛnɛ a muso bɛɛ lajɛlen ye. Parce que u bɛ baara in daminɛ waati min na u y'a daminɛ ka taa commune kelen-kelen bɛɛ la commune 11 de bɛ Masina cercle la ka taa message ninnu passer bɛn ni kelenɲɔgɔnya passer donc bi ta ye Masina ta ye donc u ye miiriya mun ta vraiment miiriya min don a bɛ bɛn anw yɛrɛ ma donc an yɛrɛ seko ye min ye k'u accompagner la n'Ala sɔnna ma anw yɛrɛ fana b'o kɛ pour que bɛn ni kelenɲɔgɔnya bɛ se ka sinsin. A kunba ye bi gɛlɛn bɛ Mali kɔnɔ gouvernement dɔrɔn tɛ se fo an population ka fara o ka basigi laɲini na. A kun ye basigi bɛ se ka na cogo min na ani mɔgɔw dɔw hakili la bi ko administration tɛ yen an tɛ taxe sara jamana ye an lafiyalen don k'a jira u k'a dɔn taxe minnu b'a ka sara jamana ye taxe in i b'a sara i yɛrɛ de ye a tɛ taa Mali yɔrɔ si a bɛ kɛ commune de yiriwa ni commune yiriwala an b'a la ko an denw tɛ kalan na an b'a la ko an dɔgɔninw tɛ kalan na ni commune yiriwala an b'a la ko projet t'an fɛ yan an bɛɛ bɛ cɛ ka taa duguba kɔnɔ ni commune yiriwala an bɛɛ bɛ se ka to an fɛ yan parce que projet bɛ na laɲiniw bɛ sabati. Nin ko ba in sabu ɲuman bɔra maa min na ni a tutigɛbaa don n'o ye Bayi Sidibe ye ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Sewa a nisɔndiyalen ni baara ɲuman in na min bɛ bɛn ni kelenya ko fɔ Masina cercle kɔnɔ a ye wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila Masina cercle den bɛɛ lajɛlen ma cɛ ni muso denmisɛn ni maabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ wasa Masina min jate minɛlen don ka kɛ jaune rouge a ka kɛ bi jaune blanche ye. Hakili la président ko ko a kɛ ni mandat filanan ye ka a y'a ta ka bonya da an denmisɛnw ma an denmisɛnw an bɛna se ka mun de kɛ k'a jira président na k'a fɔ an denmisɛnw bɛ yen i ye bonya mun d'an kan an bɛ se nin y'o misaliya dɔ ye Masina kɔnɔ yan. collectif n b'a ɲini an ka Masina notable fɛ u k'an ka hakilila ɲini a k'u k'a dɔn an tɛ yen ko an bɛ politique la dɔ b'a miiri bi ni cɛnin e sigi kɔrɔ t'a kɔnɔ sini komi Ala ko ko kɛmalulahi dafalenya bɛ ma Ala la n'o tɛ fanga n bɛ da la o b'an kɔnɔ o t'an kɔnɔ an ye denmisɛn ye gɛlɛya dɔ de y'an bɔ so nɔnɔ Mɔntebugu commune na k'an bila diɲɛ fɛ fɛn t'an bolo nka an ye danaya sɔrɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw yɔrɔ ka danaya sɔrɔ banguw yɔrɔ o de y'a kɛ bi an bɛ se ka jɔ nin kɛnɛ in kan donc an bɛ se ka min kɛ ni an m'o kɛ an kɛra an yɛrɛ ma jugu ye kuma tɛ an balimaw n'an sigiɲɔgɔnw ma n'o ye Masina ye. Masina cercle a ɲɛmɔgɔba n'o ye a préfet ye ale ka dantigɛliw la a y'a yira k'a fɔ ko Masina ye wɔrɔ ye a ka kan nin waleyaw n'a ɲɔgɔnnaw ka caya Masina cercle kɔnɔ ka sanga ni jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini n'o de ye bɛn ni kelenya sabatili Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Ayiwa n kɔni bɛ min fɔ sani an ka collectif yɛrɛ ta fɔlɔ don o don b'o de fɔ jamana an ka jamana ta fɔlɔ jamana ye taabolo min kan bi don sera an ka n'an bolo si ɲɔgɔn ma an k'an bolo de di ɲɔgɔn ma walasa jamana in a bɛ taabolo min na bi jamana in bɛ se ka kɛ fɛn ye an yɛrɛ maliyɛnw an bɛ fɛ a ka kɛ min ye collectif Sauvons Ke Masina bi u y'u fara ɲɔgɔn kan jeunes de y'u fara ɲɔgɔn kan an ka président de la république n'o ye son excellence Ibrahim Boubacar Keïta ye
a ka deuxième mandat y'a fɔ ko a b'a di denmisɛnninw de ma n'a dira denmisɛnninw ma ko denmisɛnninw sera k'u fara ɲɔgɔn kan ka initiative ta k'u bɛ fɛ ka développement de la cité de Masina kɛ c'est une bonne initiative. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin jɛkuluba in n'o ye collectif Sauvons que Masina ye cɛ ni muso minnu b'a kɔnɔ n'u bɛ Masina ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ u bɛɛ lajɛlen kalikan don Masina cercle a lakodɔnnen tun don ni bɛn ni kelenya min ye lawale la o bɛn o ka segin Masina cercle kɔnɔ ka sanga ni Masinadenw ka yiriwa sabatiliko ɲuman ye ani Masina cercle yiriwali ye baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kuncɛra nisɔndiya ni bonya ni karama kɔnɔna na ni u ka fɔlikɛlaw olu ka kulonw ye. An b'an kunda farafina fan wɛrɛ kunnafoniw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na Sud-Africaw fɛ coronavirus bana fura min ni o sifilera ye nin y'a siɲɛ gale ye nin n'a ɲɔgɔnna baaraw ka kɛ farafinagun kan Musa Fɔnba a bɛna ɲɛfɔli k'an ye kunnafoni tɔ kan. Ma bi duru ɲɔgɔn na olu de y'a yira k'a fɔ u jɛ mɛn ni a ye coronavirus bana kura min bɛ ka sɛgɛsɛgɛ a bɛ se ka sifilɛ u la a ɲɛna a man ɲɛ farati kɔni don nka u jɛna ni a ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ fɛnɛ ye nin ka kɛ farafinagun jamana dɔ kɔnɔ Afrique du Sud kaw fɛ yen ko in sera ka kɛ bana fura in yɛrɛ sanfɛ kalansoba min bɛ Amérikikaw fɛ yen ko Oxford o de nana n'a hakilina ye a bɛ ka sifilɛ dugu caman na Afrique du Sud jamana b'o la farafina n'o tɛ a bɛ ka sifilɛ mɔɔw la Angleterre, Brésil ani Amérique jamana yɛrɛ kɔnɔ u ka bana fura ma ko Shadow 1 COVID-19 Afrique du Sud kaw ka kɛnɛya tigilama min n'ale ye da se a kuma ma a y'a yira k'a fɔ u ka laɲini tɛ bi k'a fɔ ko fura in ye coronavirus bana fura ye walikɛla fura tɛ a kɛtɔ maa yɛrɛ la a bɛ dangari maa ka hadamadenya la wa a tɛ dangari a la o de bɛ ka ɲini k'o dɔn n'o dɔnna tuma min sa fura in yɛrɛ nafa coronavirus bana kɛlɛli la o bɛ sɔrɔ ka ɲɛɲini k'u ye maa 50 de bisimila don nataw la u bɛ sɔn ka maa 50 wɛrɛw bisimila nka jateminɛw y'a yira k'a fɔ danfaraba bɛ o ni nazarala cɛ ka sabu kɛ maa hakɛ min sɔnna fura in ka sifilɛ i la Angleterre jamana dama kɔnɔ o ye maa ba 4 ye wa dɔgɔkun nata jaabiw bɛ bɔ olu kun kan ka ba yɛrɛ nka Afrique du Sud ka wa kɛnɛya tigilama ye a jira k'a fɔ u bɛ ka bana fura in sifilɛ maa minnu na u si b'a daminɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔ san 18 na ka taa se san 60 ani san 5 mɔ ko maaw de don minnu sɛgɛsɛgɛra k'a lajɛ fɔlɔ n'o y'a sɔrɔla bana bɛ u la walikɛlen bana tɛ u la wa maa minnu sugantira a bɛɛ ye maa kɛnɛma de ye u ka kɛnɛ ko dɛ ko don nataw la minnu fɛnɛ ye banabaatɔw ye ko dɔ fɛnɛ bɛ se ka sifilɛ olu la nka o bɛ sɔrɔ de jaabi sɔrɔla kɛnɛyabaatɔw de kunkan wɔlɔ fura sifilɛlen olu la n'o y'a sɔrɔla a ti dangari maa ka kɛnɛya la. Jɛkulu min sigilen don basigi sabatili ma diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies kɔnɔ Conseil de sécurité dɔ farala u ka mandat kuntagala kan ni san kelen ɲɔgɔnna ye Ali Amidu Badini a bɛna ɲɛfɔli k'an ye kunnafoni tɔ kan. Ni kalata bɛ ka kɛ waati la ni diɲɛma kamana gwalen don kɛnɛya ko binakun kan ka sabu kɛ coronavirus bana ye wa laɲini o bɛ danaya ani basigi ko fɔ Mali jamana kɔnɔ k'a dɔn ka fɔ ni kalo in na Bamako wulikajɔbaw bolodala maaw fɛ mun b'a ɲini jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita fɛ a ka walan sɛmɛ fɛn min kɔni ye diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies o bolofara mun ɲɛsilen don lakana ko ma n'o ye Conseil de sécurité a y'i da don ka ɲɛfɔli kɛ cɛsiri la Mali kun kan cogo minɛ jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya kelenya kadra la o bɛ se sabati cogo minɛ n'o ye bɛnkan sɛbɛ ka laɲini ye n'an k'o ma ko accord pour la paix et la réconciliation. Conseil de sécurité n'o bɛ diɲɛ basigi ko fɔ a ka n'i lajɛrɛ sen fɛ ko fɛn min ye MINUSMA basigi jɛkulu ye o ka mandat k'o na sama ka taa juin kalo la san 2021 a kɛlɛcɛw hakɛ o na to a nɔ na nka dɔɔni na fara a musakako kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ MINUSMA kɛlɛbolo diɲɛ kɔnɔ o de ye jɔyɔrɔ sabanan ye mun n'a musaka kasabi ka bon kosɛbɛ n'o bɛ bɛn miliyari 1 kɔri 2 ma dollar wari la. Conseil de sécurité ka n'i lajɛrɛ Mali basigi kun kan a laɲini n'a bɛnkan dɔw bɛ tali kɛ accord pour la paix et la réconciliation lawaleyali la ɲɛta minnu sera ka kɛ o kadra la bolofara caman wɛrɛw bɛ yen hakilijakabɔ sinsinna minnu kan i n'a fɔ maramafɛnko baarako a bɛ fɔ mun ma ko réforme constitutionnelle fo ka taa bila yiriwa baaraw bolodali la jamana kɔrɔyan fan fɛ fɛn min ye jamana cɛmancɛ yan fan ye ni maa 500 ani maa 80 bɔnɛnaw ni na k'a ta janvier la san 2020 ka na bila bi la fɛɛrɛw fana na sigi sen kan ni ka basigi ɲɛta ani kolosuma nati jamana centre la bɛnkan sɛbɛn mun ni kalata bolodara hukumu la Conseil de sécurité fɛ fɛn min ye MINUSMA kɛlɛbolo n'o bɛ basigi ko fɔ ani G5 Sahel kɛlɛjɛkulu o fila ka bolo di ɲɔgɔn ma farafansiali fana na k'o kan walasa kɛnɛ kan ni kɛlɛjɛkulu fila ka se ka nɔbɔ basigi ani bɛn sabatili la Mali jamana kɔnɔ.
Mali jamana diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn jɛkulu groupement des leaders spirituels musulmans du Mali k'u b'a dan bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko alikuranɛ kalanba o bolodalen don u bolo ka bɛn alamisama juwe kalo tile 2 san 2020 an fana karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madan Aidara ale ka misiriba la walasa cogo min na ni ka taa damakasi kɛ an dabama la bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati Mali jamana kɔnɔ cogo min na Adama Jawara ani Baba Keita ka wulikajɔ sera k'an sama min na an ka jɛ an ka ɲamadali kɛ o fɛ. Bi an bɛ wele mada de la ka se silamɛ ɲuman bɛɛ ma ani ka se groupement des leaders spirituels musulmans du Mali min n'o ye tɔnba ye min n'a bɛ tɔnbaw caman fana fara ɲɔgɔn kan n'i ko groupement i ko Mali tɔn minnu n'olu bɛ mawuludu ko ani ziyara ko ani islam authentique silamɛya kɔrɔ sira kan o tɔnbaw caman bɛ yan i ko confénat n'o ye Tijaniya mɔgɔw ka tɔnba ye i ko Haut Conseil islamique de la Kadriya olu bɛ groupement kɔnɔna na les grandes familles maraboutiques dilikaw worobubu masina yɔrɔ yɔrɔ n'olu bɛ silamɛya kɔrɔ kan ɲoro Segu Jɛnɛ ninnu bɛɛ lajɛlen de jɛra ka groupement dilan ɲɔgɔn fɛ ani Ijma Ansardine AMPS Ahadul Baitu o tɔnbaw de jɛra ka fara ɲɔgɔn kan waati dɔ la ka tɔn dɔ dilan ko groupement des leaders spirituels musulmans du Mali o groupement in ye baara minnu kɛ jamana kɔnɔ a ma dogo maa si la bi o groupement ɲɛmɔgɔba n'o ye Seydi Sherif Usman Madan Aidara ye ale de wele bila an ma ko an ka wele da Mali silamɛw ye ni Ala sɔnna alamusadon sɔgɔmada fɛ 8h waati an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Bangoni Juma misiriba kɔnɔ yan jamana bɛ situation min kɔnɔ o b'a wajibiya an ka ko an ka Ala wele anw ye Ala delelaw anw ye Ala welelaw de ye groupement sigilen bɛ kɔlɔsitigiw de fɛ Ala welelaw de don minnu d'an ma la ko Ala wele bɛ mɔgɔ dilan maa ye minnu d'an ma la ko jalibu ye tiɲɛ ko dafu ye tiɲɛ minnu d'an ma la ko Ala wele bɛ se ka ko dilan k'a bɛ se ka ko tiɲɛ ko an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka Ala deli an ka jamana ye gɛlɛya ni degun ni tɔɔrɔ min b'a kɔnɔ an ye dɔ kɛ ten sa Ala ka na ni bɛn ani basigi ye Mali kɔnɔna na ani groupement yɛrɛ bi ka baaraba minnu boloda parce que kuranɛjigi bɛna kɛ lancement de ye an bɛna don baarabaw de kɔnɔna na an ka conférence nationale an ka congrès ani an ka mission minnu na taa région na ani koba minnu bolo dalen don an fɛ an yɛrɛ d'an b'a la bi jamana in tɛ se ka sabati ni ko minnu ma kɛ silamɛw ka jɔyɔrɔ dɔw bɛ yen olu talen wajibi ye an fɛ bi ka da citation yɛrɛ wajibi an kan o tuma na groupement tɔnden bɛɛ an bɛ yɔrɔ yɔrɔ ni min ndalen don ka wuli k'i sigi ni min sigilen don ka wuli ni min wulilen don ka taama ko nin waati an bɛɛ ka jɛ k'an dusukun ka kelen minnu bɛ Bamako kɔnɔ minnu bɛ yɔrɔ wɛrɛw la ndafalaw la wele bilalen don bɛɛ ma maa ma se bɛ se ka i yɛrɛ se yan karamɔgɔw zawiyatigiw Adiriya Tijaniya Naqshbandiya Shazaliya an ka tahafizu minnu bɛ yen n'olu b'an bolo an ka morikala wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu ye groupement affilié don groupement na ko karamɔgɔ ni kalanden yafa ma kɛ maa si ma bɛɛ ka na ɲɔgɔn sɔrɔ yan an ka ɲɛmaa ka wele don n'o ye Seydi Sherif Usman Madan Aidara ye alamusadon sɔgɔmada fɛ 8h Bangoni Juma misiri la an bɛna kuranɛjigi kɛ ladilikan ni cikan minnu b'an bolo fana an b'o d'u ma kuranɛjigi kɔfɛ ka Ala wele o tuma an bɛna directive kura minnu di an ka kow taacogo la o fana déclaration bɛna kɛ a don kuranɛjigi kɔfɛ donc groupement karamɔgɔ bɛɛ yafa ma kɛ karamɔgɔ si kelen ma i yɛrɛ ka na ani ka kalandenw zawiya shehu n'a ka muridu bɛɛ de ka na parce que groupement de b'an bɛ fara ɲɔgɔn kan confénati bɛ groupement kɔnɔ Haut Conseil islamique de la Kadriya b'a kɔnɔ o tuma maa ma bɛ k'o ye taabolobaw ye tɔnbaw ye k'o sigi mɛ wurudikow nasiraw kan a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔn min kɔnɔ o de ye groupement. O tuma na an bɛ jɛ ka dugawu kɛ Ala ka Mali jamana kolosuma ni maa ɲumanw hɔrɔma ye o de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan Musa Fɔnba ale ka ɲininenw don. Senegali wajima yɔrɔ min bɛ wele ko Île de Gorée gundo gumi ni dɔfɔ kɔnɔ ni dɔw ko tariku farafin tɔɲɔna maa min na ni nazara bɛ ka farafin mara jɔnya kuma farafin tun bɛ bɔ ni yen da de ye ni ka nazarala magwɛn kuru fɛ bibi in na a yɔrɔ kɛ bɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min ni maaw b'u ɲɛ d'a kan ka tasibila kɛ ka ɲɛsin farafinya mɔ nka yɔrɔ dɔ fɛnɛ bɛ Île de Gorée la kɛnɛ don kɛnɛ min tɔgɔ dan bɛ ko nazarala Place de l'Europe bibi in na o tɔgɔ de yɛlɛman bɛ k'a tɔgɔ da ko yɛlɛma hɔrɔnya kɛnɛ yɛlɛma ka don tɔgɔ la a ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ kɔsa in na wulikajɔw minnu kɛra diɲɛ ɲɛfɛ k'a sabu kɛ maa wolo jɛmanw jɔnyajuru tigɛli n'a ta bɛɛ ka bɔ an ze la k'an ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ an fɛ u kɛlen kɔfɛ k'an mara san 100 ni kɔja hali bi u ɲɛ tinɛ kɛ bɛ an ye u ka jamanaw kɔnɔ kɔrɔmasuru kɛra min ye kɔsada in na Amerikikaw ka maa wolo fiima min mbɔnɛna a nina
polosilaka dɔ fɛ min ye maa wolo jɛman ye a minɛnen ka bisi dugu la fɔ ka taa fiɲɛ tigɛ a la George Floyd. Sigida ɲɛma ka directeur de cabinet Mamadu Adama Diop y'a yira k'a fɔ ko in dabɔ dɛ ka nazarala kɛlɛ tɔgɔ yɛlɛmanen ka kɛ yɛrɛma hɔrɔnya kɛnɛ ye ka bɔ nazarala la ko nka ko tɔɲɔni min bɛ ka da farafindenw ka diɲɛ ɲɛfɛ siya woloma farafinw yɛrɛ ka ye o kɛlɛ la ko a kan ka ye ni o yela de ye ka sabu kɛ fiɲɛ tigɛra farafinden min na Ameriki jamana kɔnɔ ko ni kɛli man kan ka ɲɛsin farafinden ma. Kɛnɛ in yɛrɛ a kurubongarila san 2003 a dilale ko Place de l'Europe nazarala ka kɛnɛ Île de Gorée la o doni kama sigida ɲɛma min kun n'o ye maire ye Senghor o ni farafina tɔnba Union Européenne Commission ɲɛma o doni kama o ye Romano Prodi ye u jɛra ka kurubongari ko Place de l'Europe. San 2018 baara wɛrɛ kɛra a labko kura o fɛnɛ kurubongaritɔ nazarala tɔnba Union Européenne n'a ma ɲa k'a fɔ ale ye wari don a ladilali da fɛ a kurubongaritɔ Senegalikaden caman y'a ka nisɔngoya jira bɔlɔlɔw ka kunnafoni sɔrɔ sira kuraw fɛ ka sabu kɛ nazarala jamana jɔyɔrɔ kɛra min ye farafinde jɔnyali la o dogon tɛ dɔ fɔ la n'o ye tariku ye. Bibi in na yɔrɔ caman bɛ Senegali forobatɔ ɲɛmaw ni seko ni dɔnko tigilamaw bɛ ka wulikajɔ kɛ ko fɔ u tɔgɔw ka yɛlɛmaden Faransikaw ka surasi ɲɛmaaba General Faidherbe o farakurulama wale kɛlen o den ɲɛnama dilanlen jɔlen don Saint-Louis kaw fɛ yen. Konowari jamana kɔnɔ jatigɛ wale bololabaw kɛlen kɔfɛ ka cɛni don Konowari surasiya kun. Wulikajɔ kɛ m'u nɔfɛ Konowari surasiya fɛnɛ fɛ bi. A jirala k'a fɔ maa minɛnenw na maa yɛrɛ min kun bɛ ka Konowari kɛlɛ bili yɛrɛ bɛɛ lajɛlen baratu n'u kama ko coordonnateur tɛgɛ kɛn bɛ ale la bi Konowari surasiya fɛ ko Burkina jamanaden don ko Sidibe Ali a n'a kɛ ɲankuma a kɛlɛkɛcogoya ye ko Sofiane. A ma ladɔnniya k'a fɔ Konowari ni Burkina dancɛla dugu min wele ko Kafolo. Jatigɛ wale bololabaw ni Konowari surasiya karila ɲɔgɔn na nka ko in kɛra i n'a fɔ ja a senfɛ surasi caman bira maa min minɛnen bɛ bolola bi ni o ye Sidibe Ali ye ni u kama ko Sofiane. O n'a ɲɔgɔnna kunnafoniba tɛ k'a fɔ a kunkanfɔlɔ kunnafoni siraw fɛ bawo surasiya yɛrɛ ɲɛmaaba Konowari Lasina Dumbiya ale ma se ka o n'a ɲɔgɔnna kunnafoniba di fɔlɔ nka surasiya minisiri ni o ye Bagayogo Ahmed ye ale y'a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bila an bɛ jamana tɔgɔla kiri ɲɛma ka bolo kan n'o ye procureur ye o ka da sumusumu ni sɛgɛsɛgɛliw kɛlen kɔfɛ ni fɛn minnu fɔra k'u na si dɔn. Nigerikaw fɛ maa min ye jamana ɲɛmaakɔrɔ Mamadu Tanja ka kafo jaso san 2010 n'o kɛra sababu ye ka na ni bɛnkan fanga ye Niger. Salou Djibo dimanche a ka fanga ɲinindɔ y'a sugandi k'a jira k'a fɔ a bɛ kɛ u ka cɛbɔ ye ka jamanakuntigisigi kalata bɛlɛ ka kɛ jamana ɲɛmaa ye san 2020. A ma ladɔnniya k'a fɔ Nigerikaw fɛ san 2020 bɛ taa kunjɛ kuma min kalata fila bi jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ jamanakuntigisigi kalata ni wasadensigi kalata wa Salou Djibo yɛrɛ a kun ye senbɔ politiki la kabini a ye kafo jaso ka fanga latɛmɛ bi jamana ɲɛmaa Mahamadu Isufu ka bolo ka san 2011 n'o ye manda kelen kɛ san 2016 ka filanan ɲini ni o y'a da ye bi a y'a yira k'a fɔ a tɛ tɛmɛ o kan ka sabu kɛ jamana sariya sunba kɛn bɛ k'a bali. General Djibo si bɛ san 55 la a n'a ka fanga ɲinindɔ PJP Paix Justice Progrès o bi jɛ ka fanga ɲini ɲɔgɔn fɛ. San 2019 a taara sɛgɛnnafiɲɛ bɔ la n'o ye retraite ye surasiya bina k'u kan. Wasadensigi kalata ni jamanakuntigisi kalata bi jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ san 2020 décembre kalo tile 27 nka yan n'o cɛ novembre kalo tile gale sigida ɲɛmayasow kalata municipal ani marabolo sigi kalata régionali o bi kɛ kalata labɛn ni jakulu commission électorale nationale indépendante seni ka fɔ la. Kongo Kinshasa kaw ka ministre min ɲɛsin bɛ kiiri mɔ ale de fɛnɛ welela kiiritigɛlaw fɛ kiiri bina k'u kan lakana tigilamaw taara cɛ a ka so fɔ kiiriso la. A kanubaw bɔra k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ sinɔ ye ko in kɛra sibiri tɛmɛnen nin b'a jira k'a fɔ gwɛlɛyaba de bɛ jamana ɲɛmaa kura Félix Tshisekedi ni jamana ɲɛmaa kɔrɔ Joseph Kabila cɛ a barata olu de jɛna ka bɛn ko la k'a fɔ u bi fanga in labaara ɲɔgɔn fɛ bawo jɔyɔrɔ fanba bɛ jamana ɲɛmaa kɔrɔ Joseph Kabila bolo wasabulon fɔlɔ ni filanan sénatɛrw ka wasabulon ni Assemblée nationale wasabulon a ka maa ka ca nin bɛɛ la hali gouverneur n'o ye marabolo ɲɛmaw ye a ka maa ka ca nin bɛɛ la ka taa se Assemblée régionale mɔ ni o ye sigida ɲɛmaayasow ye o kumana gouvernement yɛrɛ min bɛ yen n'o ye jamana ɲɛmaayaso ye a ka ministre ka ca ni bɛɛ ta ye bawo ministre 66 de bɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila tɔgɔ la ni ministre min fɛnɛ welelen filɛ nin ye kiiri ɲɛmaw fɛ kiiri ɲɛmaw k'u yɛrɛ ka ministre wele kiiri bina k'u ka
o minisiri yɛrɛ fɛnɛ jamana ɲɛma kɔrɔ Joseph Kabila masuruna ma fɛnɛ ye o de kosɔn maa minnu kɛmɛ ka jira k'a fɔ jɛjugu laban ye ɲɔgɔn joro ye ko jamana ɲɛma kura Félix Tshisekedi ni jamana ɲɛma kɔrɔ Joseph Kabila ka jɛ bi kɛ o ye jo bɛ ɲini ka di olu ma a welele kiri ɲɛmaw fɛ jamana ɲɛma kɔrɔ Joseph Kabila masurunamaw taara kɛ ka kiri bulo minɛ ka fa dew lɛri damadɔ kɛlen kɔfɛ ka ɲiningali busade gwa a la kiri ɲɛmaw ye u ka minisiri labila k'a bɛ se ka taa ka so yan'o ka kɛ jamana ɲɛma Félix Tshisekedi minisiriw ka ladala lajɛ senfɛ min bɛ kɛ araba a y'i pɛrɛn minisiri kunna n'o ye kiriko minisiri ye k'a fɔ a ye ko dɔ kɛ ale tɛ jɛ ni min ye e bɛ se ka wuli cogo di maaw ɲinɛ mangolon dɔ fanga kɔnɔ manga bɛ sariya sen min nɔfɛ tiɲɛ don e de bɛ ka sariya sen lapasa an b'a kalama fana k'a fɔ i yɛrɛ bɔra fa min fɛ n'o ye jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ka fa ye Front commun pour le Congo n'o ye fanga ɲinindɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye jamana ɲɛma Joseph Kabila nɔfɛ i bɔra o kɔnɔ o wasaden fila kɛn bɛ ka wulikajɔw kɛ wasabulon kɔnɔ ko fɔ sariya sen in ka don bala sariya sen in ɲɛsin bɛ kiiritigɛlaw de ka cogoyaw ma nka b'i n'a fɔ ko in bɛn dɛ jamana ɲɛma Félix Tshisekedi n'a nɔfɛmaw ma ale de jagoya taara ni a ye wasabulon kɔnɔ jamana ɲɛma Félix Tshisekedi y'a sɛbɛkɔrɔ bɔrɔndɔ minisiriw ka ladala lajɛ senfɛ a weleli min kɛra nin ɲɛsa a dugumamaw fɛ n'o ye kiiri ɲɛmaw ye jamana ɲɛma Félix Tshisekedi o de ka kɛwale de don wa maa minnu sɔn min ka diya olu caman kɛn bɛ ka jira k'a fɔ awɔ nka n'a tigɛra ka tɛ dugu ko in da bɛ koya maa min na jamana ɲɛma Félix Tshisekedi don ka sabu kɛ fangaba tɛ a la maɲɔkalaban fila de bɛ a kunna dakuruɲɛ kelen a ka fanga in na wa a yɛrɛ jigi kun ye maa min ye n'o farala kan n'o jɛra ka jamana ɲɛmaya ɲini ɲɔgɔn fɛ a ka directeur de cabinet Vital Kamerhe o fɛnɛ taa mi yɛrɛ sɔrɔ kaso la. Tanzanienkaw fɛ dugu jukɔrɔ nafa sɔrɔ sira dɔ bɛ yen ko Tanzanite a ye man di a ɲɔgɔn man diya a kɛrɛnkɛrɛnnen don Tanzanie dugukolo jukɔrɔ ani kuluma yɔrɔw la Tanzanienka den dɔ de bɔra Tanzanite kuru belebele fila kan min feerelen sina k'a kɛ fɛn ye ten Tanzanite kelen kuru o kelen giriya ye kilo 9 ni garamu 27 kelen ye kilo 5 ni garamu 1 a bɔra yɔrɔ min na jamana ɲɛma John Magufuli kabini san 2018 a bɛ k'a ɲini ko fɔ a ka yɔrɔ la koliden ka sabu kɛ nin nafa sɔrɔ sira ye min ɲɔgɔn man diya a ɲɔgɔn sɔrɔ man di a bɛ ka den ka bɔ ka taa jago jamana kɔ kan jamana ɲinɛmu nka nin damanda baarakɛla min ye nin guruba ninnu da kabini Tanzanite yɛrɛ kuru bɔli daminɛna fɛn ma deli ka ninnu bɔ bonya na a y'u feere Tanzanie jamana ɲɛmaw ma u ka waridunda shillingi miliyari 7 ani kunkanfɛn na a yɛrɛ y'a yira k'a fɔ nin wari miliyari 7 ni kunkanfɛn n'o bɛna ale bɔ ndamanze la bi a b'a fɛ k'a kɛ k'a ka sigida maaw dɛmɛ n'a sera ka butigiba dɔw yɛlɛ Tanzanie faaba la Arusha a yɛrɛ faso la a ka so kɛrɛfɛ a b'a fɛ ka kalanso belebele fɛnɛ jɔ ye janko denmisɛnw bɛ se ka kalan. Sini marabolo min wele ko Hong Kong marabolo do marabolo min ni danfara bɛ ani sini fa tɔw cɛ ka sabu kɛ Hong Kong yɛrɛ a bilara Sini jamana ka bolo ka san 1997 de non tɛ Angleterre jamana ka yɔrɔ maralen kun don a bilalen Sini jamana ka bolo kan sa bɛn kɛra la k'a fɔ hali ni yɛrɛma hɔrɔnya ma di u ma k'u kɛ u dama jamana ye sariya bɛ na ni fɛɛrɛw ye minnu b'a to u bi fɛrɛ ni nazarala maaya kɛcogo de ka d'u ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ u kun bɛ o de ka mara kɔnɔ Angleterre o mara kɛcogo in o na daga u ye san damadɔ in kɔnɔ Hong Kong ni Sini bɛ ka fili ɲɔgɔn ma k'a sabu kɛ Sini jamana a dɔn bɛ k'a fɔ bajanbila jamana tɛ min da sago fɔ hɛrɛ bi si a bi tile o jamana tɛ nazarala dun o de ɲɔ ɲɛn bɛ ye Hong Kongkaw fɛnɛ kɛn bɛ k'u taala kɛ o de ye o de y'a to Sini jamana bilama kɛn bɛ k'a jateminɛ marabolo ɲɛma minnu bɛ na Hong Kong mara kunna fɔ olu ka kɛ Sini jamana ɲɛmayaso masurunamɔgɔw ye o kumana ni Sini jamana ko k'a bɛ sariya min da ka Hong Kong sɛgɛrɛ o k'a sɔrɔ marabolo ɲɛma min bɛ yen o ye Sini ndɔngɔnama ye sariya bi tɛmɛ ja Sininkaw bɛ k'o to de la k'a jira k'a fɔ sariya kura dɔ bɛna ta Hong Kong kama min bɛna kɛ sababu ye ka fɛn damadɔw kɛlɛ fɔlɔ hakilina o hakilina bɛ yen n'o bɛ na ni farafarali ye o kɔrɔ ye yɛrɛ ta hakilina sariya b'o kɛlɛ kelen jatigɛ wale bolo dali hakilina terrorisme sariya in b'o kɛlɛ fila nka nin sariya ninnu jateminɛ ne Hong Kong ka denw fɛ minnu ni olu b'a fɛ u k'u yɛrɛ ye nazarala maaya kɛcogo la olu kɛn bɛ ka jira k'a fɔ nin ye Sini kɛtɔ de ye ka gɛrɛndɔ dɔ de ta ka Hong Kong sɛgɛrɛ u man ka sɔn u jɛɲɔgɔn minnu fɛnɛ bɛ nazarala jamanaw na i n'a fɔ diɲɛ dankɔrɔba 7 u ko G7 ka taa se nazarala tɔnba Union Européenne ma olu bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ ka Hong Kongkaw kɔnɔ su k'u kana sɔn ko n'u sɔnna bɛɛ ko gɛrɛndɛ de don ka ɲɛsin
ɲɛsin u ma nka sinima ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ a ka kan nin jariya in ka latɛmɛ walasa Hong Kong bɛ se ka kisi walew ma walew minnu fɔra n'a bɛna olu bali danfara min bɛ Sini jamana ni Hong Kong cɛ hali ni a bilama latɛmɛ bɛ Sini ka bolo kan Angleterre jamana fɛ san 1997 u ko fɛn min ma ko liberté d'expression kunnafoni ka di cogo la di cogo min ma ni ja o kɛra jamana ti ye sa o kɛra jamana jɔ ye o kunnafoni ka di o bɛ Hong Kong o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw dakuruɲɛ kelen nazaraw b'u yɛrɛ ye sariyaw minnu kɔnɔ o bɛɛ dagan bɛ Hong Kong nka Sini jamana kɛmɛ ka jira k'a fɔ tiɲɛni de don ni Hong Kong kaw yɛrɛ k'u to o sariyaw labaarali la bɛɛ a laban bɛ taa dangari Sini bɛɛ lajɛlen la o kumana a bɛ dansara la joona dimanche juin kalo tile 28 Hong Kong ka denw bɔra k'u ka nisɔngoya jira Hong Kong dugu fan da 4 bɛɛ lajɛlen la k'u tɛ jɛ ni sariya ninnu donni ye bala. O de fana bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce a ka ɲamadalo la a k'an bɛn waati wɛrɛ nata.